Zulhijja kalo tile 12 ma hijira 1443 donna an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulonba kɔnɔ bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ baɲumankɛ kulu min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye association la bienfaisance Al Ihsan maaw ye olu kɔni ye sogo sara ta ka di yatimɛw ma ani muso cɛsabagatɔw ma seli dugusajɛ min ye hijidenw ye olu kɔni tun dagalen don min na a yirala k'a fɔ ko o kɔni ye waati ye min nafa kɔni ka bon hiji yɛrɛ kɔnɔna na an da bɛna se o ma kunnafoni kɔnɔna na an ka lasigiden min yɛrɛ bɛ Magan jamana kan an b'an to yen ka taa Guinée Bissau a yirala k'a fɔ ko Guinée Bissau jamana ɲɛma a ye u ka sariya bulonba yɛrɛ maa ɲɛma bɔ a sigiyɔrɔ la min ye an ka jamana wolomasiri tabaw ye n'o ye an ka surasi lakaw ye an ka jamana pankurun jiginsoba min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamako yan n'o ye aéroport de Bamako senu ye président Modibo Keyita tɔgɔ la a yirala k'a fɔ ko sɔrɔ min kɔni ye surasi 49 ye n'u yɛrɛ kɔni n'u ka maramafɛnw tun don ko tɛgɛ kɔni dara ni maa a kofɔlen ninnu kan ɲininkaliw la sa kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni ye Côte d'Ivoire surasi lakaw ye baw surasi 31 a yirala k'a fɔ ko kɔni bɛ u ka surasi joliw na n'an k'u ma ko force spéciale maaw fo ka taa se surasi 18 olu kɔni bɛ u ka fintilaka tɔw la a yirala k'a fɔ sa ko min kɔni ye MINUSMA maaw ye k'olu y'a yira k'a fɔ ko ni surasilaka ninnu kɔni mana u ka ci la Mali kɔni na yan bawo ko bugunatigɛ foyi kɔni tɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo min b'u yamaruya ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ na ci la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na baɲumankɛ jɛkulu tɔnba min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye association Al Ihsan ye olu kɔni ye sogo sara kɔni ka ta ka a di yatimɛdenw ani muso cɛsabagatɔw ma waleya in kɔni kɛra Bamako yɛrɛ kɔnɔna na Badalabugu misiri salam yɛrɛ kɔnɔna na wa yirala k'a fɔ sa min kɔni ye an ka région kɔnɔnaw ye ko waleya in kɔni kɛra yen nɔ fana karidon min bɛnna juillet kalo tile 10 ma san 2022 yirala k'a fɔ sa ko min kɔni ni sogoden ye ko a kɔni kasabi bɛ ti i jɔ fo sefa wari miliyɔn 10 ani a kunkan fɛn na teliyɛta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Musa Jalo u sera ni min ye a bɛ somɔgɔw sama bɔ baɲumankɛ tɔnba min bi Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko association Al Ihsan fɛn min ye seliba tile 2nan olu kɔni ye wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka ɲɛ maaw ma cɛsa muso fo ka taa se denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu kɔni bangebaaw ni olu kɔni fatula ni u b'o wele ko orphelin ka se ka fɛn min ye malo fo ka taa se sogo k'o di u kɔni ma cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye baɲumankɛ tɔn maaw Bamako bɔli kɔ a la u y'a jira k'a fɔ hali fɛn min ye Mali kɔnɔna n'u ye capitale régionale ye n'u ye duguba kɔnɔna minnu bɛ Mali kɔnɔ olu caman olu fana kɔni ye dɔ sɔrɔ nin na o de hokumu kɔnɔ o de la u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye malo bɔrɛ hakɛ joli ani misi joli minnu tilala fɛn min ye Bamako ani Mali fantɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bɔrɛ nin bɛɛ 300 ye n'o ye malo bɔrɛ ye malo bɔrɛ 300 50 300 ani misi den 8 ani sagaden 3 o de bɛ ka tila bi min bɛ ka kɛ yan Bamako yan a ɲɔgɔn bɛ ka kɛ Kayi a ɲɔgɔn bɛ ka kɛ Segu a ɲɔgɔn bɛ ka kɛ Sikaso a ɲɔgɔn bɛ ka kɛ Tuba donc bi an bɛɛ lajɛlen bɛ k'an ta tila an ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ye Bamakokaw jama ka ca an ye misi 4 de di Bamakokaw ma Kayi misi 1 Sikaso misi 1 Segu misi 1 Tuba misi 1 saga 1 fana dira Tuba ka fara olu ta kan donc sisan komi Bamako fana jama ka ca toujours n'a ye misi kɛ 4 ye ani saga 1 an ye malo nin kɛ 25 kilo ye du minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen ni gɛlɛyaba bɛ olu kɔnɔna jirala k'a fɔ fɛn ye ni malo ani a sogo a dila olu kɔni ma ka taa se yatimɛdenw kɔni ma o de hokumu kɔnɔ Bamako ye hakɛ min sɔrɔ fo ka taa se yɔrɔ tɔw bɛɛ ɲɛfɔkɛla maaw ye olu fana kɔnɔna voilà sisan a bɛ komi mɔgɔ Bamako an ye sara kɛ 140 bon min ye région tɔw na an y'o kɛ dɔ kɛ 50 ye 52 b'a la a bɛ 200 de dira région ma a tout court quoi donc sisan Bamakokaw kɔni ya garisɛgɛ donna min na o ye sara 140 de donc yatimɛdenw b'o la
famille pauvre b'o la a bɛɛ b'o la. Ni malo fo ka taa se a sogo olu minnu tala ka di maa minnu kɔni ma maa minnu kɛnkɛla gɛrɛsɛgɛ dumatigi ye nin ko ninnu kɔnɔna ka taa se fɛn min ye yatimɛdenw ani fo ka taa se fɛn min ye muso cɛsabaatɔw kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye foli ta ka ɲɛsin association alisani maaw kɔni ma ka jira k'a fɔ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma kɛla tare ye olu kɔni bolo ni donba masina in kɔnɔna. Ni jɛkulu in ala de bɛ nin sara wala hali seli dumuni a taa an ma sɔrɔ k'a dun an taara burukala de minɛ kunu k'an tilela ye. Wallahi n'an ko an bɛ ninnu fɔ an bɛ dɔ bɔ Ala de o sira bɛ Ala de bolo wallahi o sira bɛ Ala bolo hali bi tilela kun t'anw bolo an b'u fɔ k'u barika da. A diyara o ye dɛmɛ ka ɲi a diyara an yɛrɛ de parce que an denw bɛ dibi la u bɛ kalan u bɛ balo sɔrɔ u bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ an b'u fɔ Ala k'u sara Ala k'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na. An nisɔndiyalenba de don u ka baara la hali sisan Ala k'u ka baara taa ɲɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma Ala ka caman bila a nɔ la a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne nisɔndiyara trop mɔgɔ min y'a kɛ Ala k'u sara Ala k'u sara. Nisɔndiyara Ala ka caman bila a nɔ la Ala k'u sara ka alijinɛ. Alisani olu y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ lakɔlibila o kɔni kɛla ka kalataw nata sɔɔni olu na wulikajɔ olu ka laɲini ye min ye ka wulikajɔ kɛ don nataw la yaasa ka se ka yatimɛdenw ka fɛn min ye lakɔlitaminɛw d'u ma fo ka taa se finiw yɛrɛ ma cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ u y'a jira fana k'a fɔ ko o n'a ma dɔw kɔni fɔ maa minnu kɔni kɛla sababu ye ka se ka olu kɔni dɛmɛ hali n'a sɔrɔ olu ka ko ye ka wulikajɔ kɛ ka se ka nafolo bɔ u yɛrɛ kunna k'u ka dɛmɛw kɔni kɛ ko nka maa dɔ bɛ olu kɔni jɔlen don ni olu kɔni ye kosɛbɛ k'u dɛmɛ u na u kun fɔ kosɛbɛ. Alisani ka baara bɛ kɛ cogoya min na an yɛrɛ de bɛ an bolo dan ko fɔlɔ ka sɔrɔ ka se ba ɲumankɛlaw ma donc an sera an balima minnu y'an dɛmɛ an balimakɛ kelen bɛ yen min ye malo bɔrɔ 7 d'a ma sunkalo nin na ale de ye bɔrɔ 300 d'a ma nin fana na ka tila ka misi 6 d'a ma donc an bɛ an balimakɛ nin fo kosɛbɛ Ala ka sara kɛ arijinɛ ye donc baara ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen musaka bɛnna 10 958 000 10 958 000 donc a bɛ ko 1,10 ani 100,000 ani 80,000 ani a kunkanfɛ baara wɛrɛ minnu balodalen b'an bolo n'o ye yatimɛdenw ka kalanta ni kalanta sera sisan an bɛna kalanminɛnw d'u ma ani u bɛ fini dɔw don ka taa kalanyɔrɔ la n'u garisɛgɛ kɛra min na nɛnɛ fini ou bien vaccin fini ninnu an b'olu ta k'u d'u ma pour que ka kalasira da do ka d'u ma ka taa n'a ye kalanyɔrɔ. Association Alisani ni o ye baɲumankɛ tɔnba ye min bi faso Mali kɔnɔ cogo bɛ Bamako nka a bi Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni de boli yaasa fɛn min ye sɛgɛnbaatɔ bi yɔrɔ yɔrɔ fo ka taa se fɛn min ye yatimɛden kɔni ma muso cɛsabaatɔw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛ cogo min na o y'a jira k'a fɔ u ka laɲini de ye don nataw la yaasa fɛn min ye sɛgɛnbaatɔw bi fan o fan fɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn ka se ka u ka gɛlɛya wuli ka bɔ u kan cogoya min na. Min ye bin feerelaw ye seli ɲɛkɔrɔlaw na olu kɔni u bolo nɔ kosɛbɛ baw a yirala k'a fɔ ko min kɔni ye bin feere ye o kɔni ɲɔ ɲɛlen tun bɛ Bamako kosɛbɛ ni seli ɲɛkɔrɔla in na baw bin kɔni bɛnnen don saga ani bagan caman balo ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an kɔni gɛrɛla bin feerelaw la seli ɲɛkɔrɔla in na ka se ka u ɲininka u ka baara yɛrɛ ta bolo la an ka jɛ ka jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon an bɛ bin min feere a qualité ka ca an b'a fɔ dɔ ma ko ndarakataw b'a la bon an b'a fɔ dɔ ma ko kalabin mais burusukɔnɔmɔgɔw b'a fɔ ma ko waga voilà o de ye nin mais wula fɛ ndarakata ninnu bɛ se ka na wula fɛ l'heure na olu kɔni tɛ yan an yɛrɛ bɛ place la place vidée don mais ni sera wula fɛ bɛɛ la bin qualité sɔrɔ a bɛ tan bɔ a si ni si tɛ kelen ye a caman ba den parce que an yɛrɛ bɛ moto tagi charger ka na bon nin ye moto tagi charger ma kelen tɔ ye tan a banna ka ban yɛrɛ. An ka wula sanni yɛrɛ le 18 heures ka don fitiri bolo baarakɛla min bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na olu segitɔ ka to ka dɛmɛ olu b'a ka marché de kɛ donc an bɛ taa fɛn ɲini sɔgɔmada fɛ yanni wulafɛla cɛ sisan mɔgɔ bɛɛ bɛ kungo rɔ komi minnu tɛ taa kungo rɔ kosɛbɛ an kɔni bɛ yan fɔlɔ. Baganko kɔni an kɔni bɛ min fɔ o kɛ courage ta o kɛ sagaw san alhamdulilayi bin kɔni binko k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya k'a ka jugu anw fɛ yan o tɛ yan parce que baara in kɛbaga ka ca kojugu donc ni baara n'a kɛbaga ka ca diyago a bɛ nɔgɔya dɔɔni mais pratiquement k'a faamuya bin yɛrɛ tɛ sɔrɔ Bamakɔ yan bilen bin bɛ bɔ yɔrɔ min na sa ka jan dɔɔni moto taxi ko ninnu dɔw la sa gɛlɛya de nana n'olu n'o bɛ bɔ dɔrɔn an bɛ bin tigɛ so kɔfɛla dɔn k'o tɛ bilen sisan n bɛ taa fɔ Bango kungo kɔnɔna ninnu na ɲɛbugu yɔrɔ ninnu i bɛ kurun ta ka taa gun sanfɛ ka taa tigɛ ka na bon donc n'a ko k'a bɛna feere la cogo sugu jɔrɔ a tɛ faamuya quoi parce que mɔgɔ b'a fɔ k'a ka jugu or k'a ma jugu parce que a bɛ sigɛ min k'a la ka na a bɛ dépenser min k'a la ka da au contraire gardien mun yɛrɛ fana bɛ yen olu fana b'a fɔ ko f'a kɛ wari dɔ sara olu ye ka sɔrɔ ka bin tigɛ donc a bɛ se ka 500 500 sɔrɔ ka sɔrɔ ka bin tigɛ ka moto taxi passer fara o kan ka na u ba ye n'an ko k'an b'a feere a ma nɔgɔ kosɛbɛ nka n'an y'a faamuya ɲɔgɔn cɛ a ka nɔgɔ kojugu quoi u kana sɔrɔ u kɛ bagan san ni bagan san an ka hɛrɛ de b'o la quoi. A tɔgɔ de kɔgɔfin. Nafa jumɛn b'a la? Nafa min b'a la a bɛ di saga ani misiw ma ani ba ninnu. Nin wagati in na a bɛ la ka san kosɛbɛ wa?
a bɛ ka san kosɛbɛ marché bɛ san yɛrɛ yɛrɛ a bɛ ka san kosɛbɛ a wari a prix b'a daminɛ joli la ka taa joli la a kilo kelen o 50 ye mugan siri ninnu fɛnɛ bɛ yen ni seli ɲɛkɔrɔla la bon an ɲɛ t'anw na an yɛrɛ bɔra bin kan de la sisan mais bin bɛ feere sɔgɔmada ni wulafɛla la bon tilema fɛ an b'a san mais an bɛ dumuni ninnu varier an bɛ tigaɲaga d'u ma an bɛ sɔkala san ka d'u ma bon en même temps an bɛ bin d'u ma ani bu kababu kuma dɔ la bɛ an bɛ fɛngɛ san ka d'u ma bu nafama ani bu ni kaba minnu bɛ baganw yɛrɛ bonya. I n'a fɔ an da sera fana ma bakurubaw la min ye agence de voyage Al-Huda ka hijidenw ye olu kɔni tun dagalen don o mina yirala k'a fɔ minasigi yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon hiji ko baaraw la kosɛbɛ min kɔni ye imam Seydou Jonko ye anw yɛrɛ ka lasigiden min bɛ Magan jamana kan n'o ye Ustaz Abubakar Ture ale ye kuma galamani tengu imam Seydou Jonko la walasa a ka se ka minasigi yɛrɛ kungu ni a ɲɛɲɛw ka se ka a ɲɛfɔ silamɛw ye faamuya ka se ka sɔrɔ a la cogo min na o kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ da sera Nabila Ibrahim yɛrɛ denkɛ ka kisa ma an ka jɛ ka u ka kɔrɔfɔ lamɛn ni Ustaz Abubakar Tolo ni o ye an yɛrɛ ka lasigiden Magan jamana kan an ka jɛ ka jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala barika la ɲina hiji a kɛra basigi kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ baaraw bɛɛ ma ban ka ban tuma min na hijidenw jɔra arafa kɛnɛ kan n'o yɛrɛ bɛna juma tɛmɛnen ma ka Ala wele ni ka tila ka Ala deli o baaraw bannen kɔfɛ sufɛ hijidenw sɛnsɛnna ka na Muzdalifa ka se ka na si Muzdalifa yanni dugu ka jɛ ka d'a kan o ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye hiji kɔnɔna la a bɛ ɲini hijiden fɛ ni dɔrɔla gɛrɛn tɛ dugu ka jɛ k'i to yen o kɔfɛ ka jɔ k'i tɛgɛ jan k'i ɲɛsin alikaba yɔrɔ ma ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min anw ka hijidenw n'o ye agence de voyage groupement Al-Huda ye ani a bɛ jɛkuluba min kɔnɔ i n'a fɔ Dalis voyage fo ka taa se Sankore ma Kurukanfuga Arawan ninnu bɛɛ lajɛlen silen kɔfɛ Muzdalifa dugu jɛlen o y'u ɲɛsin Mina ma u nana Mina kumana min na Mina sigi dabɔra ka d'a kan Mina sigi batobaw de bɛ minnu bɛ kɛ a kɔnɔna la wa laɲinibaw de bɛ silamɛya bolo Mina sigi kɛnɛ kan hiji alabato belebeleba tan don a belebeleba tan dɔ la kelen selidon hijiden ka si yan o ye wajibi ye ni dɔrɔla tɛ ni ma si yan i ka kan ka saga sara a la mais o wajibu sili a bɛ bi n'o ye selidon ye ani ka tile saba d'a kan nka mun de bɛ kɛ a kɔnɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ala ko suma don de don Mina tile saba sigi a bɛ ala ko suma de fɔ ala ko suma ka fara taasi kan selidonya fɛ o bɛ shetana bon min kɛ n'a bɛ fɔ ma farakɛru o bɛ 7 de bon o kɔfɛ tile saba de bɛ sigi dɛ tile saba de bɛ sigi tile kelen kelen bɛɛ bɛ bon 7 21 min bɛ tugu o la 21 min bɛ tugu o la 21 mais sabanan in selidon tɛ jate dɛ sabanan in na sa a ko ni maa min y'a tile ni mɔgɔ min peresela ka taa tile 2 la fɛn t'i ma min fana ye tile 7 dafa ko fɛn t'i ma a labanna k'a fɔ k'o ye maa ye min siranna Ala ɲɛ dɛ o kɔrɔ ko tile 7 dafa o de ka ɲi wa alakira sallallahu alaihi wasallam a ye tile 7 de sigi kɛ dɔ ye alakira ɲininka ko hiji ɲuman ye jumɛn ye ayyul hajji afdalu i n'a fɔ Ibn Majah nana ni hadisa ye cogo min na wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam ala ajju wa thajju ko hiji min na nafa ka bon kankɔrɔta caman kɛra min na zikuru caman kɛra min na ani hadiya n'o ye o bɛ ɲaamɛ minnu di ye o tuma na n'o don tile 7 sigi ye tile 7 sigi selidon sili o ye wajibu ye o kɔfɛ i ka tile 7 sigi nka wajibu min don o bɛ se ka tɛmɛ o fana i ka tile 7 de dafa la nka a bɛɛ kun ye mun ye ala ko suma barisabu hiji alabato ni ye ala ko suma ye nka an kɔni bɛ min kɔlɔsi Tolo an ka farafinw an ka ala ko suma ka dɔgɔ dɛ an ka ala ko suma ka dɔgɔ an ka baro de ka ca an ka fɛnw de ka ca nka ni yɔrɔ ninnu tɛ taa ka segin zikuru yɛrɛ alabato lafusama zikuru bɛ alabato bɛɛ de ye alabato zikuru de bɛ yen Tolo alakira ka hadisa dɔ bɛ a bɛ Tirmizi kɔnɔ n'i ye hadisa in kala a ka di ne ye kojugu alakira ko yali ne tɛ fɛn fɔ aw ye aw ka baara la min ka sanu ni bɛɛ ye min kɔrɔtala ni bɛɛ ye min ka fisa ni bɛɛ ye min ka fisa i ka sanu ni wariw ni min ka fisa i ka juguw kunbɛn o k'i fa wala i k'o fa o k'a fɔ an ye a ko zikuru mais Mina walima hiji yɛrɛ kɔnɔ zikuru ale fusamantiya
ani don tɔw ani yɔrɔ tɔw ta tɛ kelen fo hijidenw ka nin faamu i ka mina tile saba sigi ala ko fɔ wo zikuru wo ni don tɔw ani yɔrɔ tɔw fɛn fila de bɛ yan hurumatul makan wa hurumatu zamani wagati bonya b'a nɔfɛ wa hurumatul makani i bɛ yɔrɔ min na fana o bonya fana b'a nɔfɛ o la sisan ni zikuru kɔni ni taara ka hijiden dan nin wagati ninnu na ko ba y'i dan dɛ usa tolo et puis fana a zikuru ninnu si tɛ gwɛlɛma ye koyi a zikuru ninnu tɛ gwɛlɛma ye o astaghfirullah o de a zikuru de subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar zikuru filanan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir salatu ala nabi ani qur'ana ni yɔrɔ gwɛlɛma ya mais hiji don yɛrɛ belebeleba o ye bide barisa hiji ruhu ye fɛn de yawmu tarwiya yawmu arafa yawmu nahar a don belebele ye don saba de ye yawmu tarwiya mina sigi don fɔlɔ an nana o la o de bi bɛn ibrahimu ka sogo fɔlɔ ma a sogola k'a ye ala ko k'i den kantigɛ limardati i den kantigɛ o sogo fɔlɔ dala la o don tɔgɔ bɛ wele yawmu tarwiya a kɔrɔ dɔ ye miirili ye a tɔrɔ dɔ o tun bɛ ji cɛ ka na mina ma yawmu arafa sogo dala la siɲɛ filanan na isbaha waladaka fi mardati i den kantigɛ o de ye arafa don ye a y'a dɔn ko sogo in kɔni a bɛ kɛtɔ don mais sogo gɛlɛyala bi donya de fɛ bi fajirida fɛ a y'a ye siɲɛ sabanan tuguni isbaha waladaka fi mardati i den minɛ i k'a kantigɛ ni ala yɛrɛ jɛ ɲini i m'a fɔ i bɛ ala de kɔ wa u y'i fili tasuma na i ko ala wa ka iraki bila ko ala wa ka na sami ko ala wa ka taa misira ko ala wa ka sigi falɛsini ko ala wa ɔ n'i bɛ ala min ɲini i den minɛ i k'a kantigɛ den bɛ san 13 la yomu nahari de ye nin ye o tuma na sogo kɛli n'a baara ɛri 3 bidonya fajirida fɛ a y'a ye i den kantigɛ a n'a ka wuli ka jɔ k'i labɛn ka den kantigɛli boloda ɛri 3 mais gɛlɛya 3 fana tun b'a ɲɛ den yɛrɛ bɛ jɛn n'a ye wa a bamuso min ye a ka jiriden kɛ k'a kɔlɛbɛ kɛ k'a lamɔ o bɛ jɛn n'a ye wa a yɛrɛ ni bɛ jɛn n'a ye wa ala y'a yamaru a sera a ni na mais baara nɔgɔn tɛ den san 14 e yɛrɛ cɛkɔrɔba si bɛ san 100 i den fɔlɔ i jigi tigɛlen kɔfɛ k'i tɛ den sɔrɔ bana ka taa n'a ye accident ka taa n'a ye nka e yɛrɛ k'a minɛ k'a kantigɛ o ye kodenni ye cogo mais a y'a ni sɔrɔ muso depuis muso a y'a jira muso la ko ala in yamaru ko ne ka den kantigɛ shetana bolila ka na fɔ muso ye ko fa wulila i cɛ la a ko n cɛ ye mun fɔ de ko ala y'a yamaru ko a k'a den kantigɛ a ko amurullahi amurulli ni ne cɛ de ala de ye a sara ko a k'a kantigɛ a bɛ komi ala ko ne de k'a kɛ shetana ma don yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ sera shetana ma don yɔrɔ sɔrɔ muso la a ma don yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la nka cɛnin ta cɛkɔrɔbaw caman ka leçon ta na dɛ a m'a fɔ n den ne b'i kantigɛ dɛ a ko n den ne ko i ka hakilila ye mun ye de a ko ala b'i yamaru min na a kɛ dɛ i bɛna n sɔrɔ ne ye sabaliba de a y'o fɔ min kɛ a fana sɔnna u tagala min kɛ jabalu subayiri i bɛ shetana bonyɔrɔ la fɛnkɛ bɛ yɔrɔ ma jabalu subayiri a taara lada muru da ma goya dɛ ibrahima ma sumaya nka ala yɛrɛ de ka se de don jibilira i bɛ sidratul muntaha jibira ka dugu de ye yen de san 7,000 panni ala ko bɔ sisan i ka taga kuma bɔ sisan o seconde kelen na jibilira y'a ka kama foni koba 3 de la k'a ka kama a bɛ pan ni kama kelen kama 600 de b'a la a bɛ pan ni kama kelen de ye n'o tɛ k'a 600 bɛɛ foni koba 3 o dɔ la kelen nin de ye a ye kama 600 foni seconde kelen a nana a yɛrɛ sɔrɔ a bɛ ibrahimu ɲɛna ko a bɛ ka den yɛrɛ de kantigɛ a ye muru jigi joli sɛrila ismailu jɔlen bɛ ɲɛfɛ ala akubaru nana ye ten kurtubi y'a sɛbɛnte ala akubaru 3 wa ala akubaru 3 in dɛ nin tile 3 sigi bɛ kɛ k'o de fɔ minasigi baara kunfɔlɔ maa caman de bɛ hijidenw na minnu jiginna bi ka se ka na maka kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ dɔw bɛ jigin sini o kɔfɛ tawafu baaraw bɛna bila sen kan ka alikaba lamunumunu siɲɛ 7 n'o dafara kumana min na ka jɔ 2 seli makama ibrahima kɔfɛ ka sɔrɔ k'a kun cɛ ni sɔfa ni marwa bolili ye ni de bɛ kɛ ɲina hiji baaraw banni ye ni alahu taala ka jɛ ye duwawu an b'o kɛ anw ani faso maliba bɛɛ lajɛlen an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ kɛ an ye an balimamuso Aissata Mayiga fɛ. Guinée
Guinée équatoriale jamana kɔnɔna la sibiridon a yirala k'a fɔ k'u ka kiiri tigilama ɲɛmaaba ni o y'u ka jamana majisiraba yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ a ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna la ka sababu kɛ yuruguyurugu wariw yɛrɛ kɔni dira ale ma u ka jamana ɲɛmaa denkɛ Théodore Nguema Obiang Manga ale kɔni a yira k'a fɔ ko miliyɔn 100 bɔɲɔngo o yɛrɛ de kɔni dira nin ma kofɔlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka magasin ba dɔ la n'u b'a fɔ o ma ko commercial Senti k'o de kɔni kɛra sababu ye nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ a ka baaraw kɔnɔna la juin kalo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko commercial Senti ale yɛrɛ kɔni tun ye dumunifɛnw périmelenw dati kɔni yɛlɛma o ni ka fura dɔw feere maaw ma fura minnu yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka feere o de kɔnɔna la nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni tun datugura u ka kiiri tigilamaw fɛ nka ka sababu kɛ u ye wari min di magistrat in yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni dayɛlɛla tuguni ka sɔrɔ yamaruya tɛ a bolo ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min u ka kiiri tigilama ma 5 ye ni o ye magistrat ye olu yɛrɛ kɔni fana bɛɛ lajɛlen minɛna nin ko in kɔnɔna la barisa a yirala k'a fɔ ko commercial Senti maaw ye wari kɔni di olu fana ma. Nigeria jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba ni o ye Lagos ye a kɔni yirala k'a fɔ ko maa 15 bɔɲɔngo olu yɛrɛ kɔni fatura ka sababu kɛ batoko kasara yɛrɛ u ka jamana kɔnɔna la maa kelen bɛ ale yɛrɛ kɔni tununnen don ni wagati in yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko ni kasara in yɛrɛ kɔni kɛra jumadonya sufɛla de kɔni fɛ maaw ka fɔ la maa 16 bɔɲɔngo o de tun bɛ bato in yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ Ibrahim Farlenga ni ale ka kɔɲɔw ɲɛsinnen don kasara kow ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko maa 4 bɔɲɔngo olu su yɛrɛ kɔni yera sibiridonya fɛ kari don maa 11 bɔɲɔngo olu kɔni fana su yɛrɛ kɔni yera maa 16 na u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi o yɛrɛ kɔni su ma ye fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko ji kɔni fanga de kɔni kun bonyana o de kɛra sababu ye ka ni bato kofɔlen yɛrɛ kɔni firi ni maaw ye Nigeria jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko batoko kasara yɛrɛ kɔni ka ca ka sababu kɛ u bɛ bato ninnu yɛrɛ kɔni fa fo k'a dama tɛmɛ walima i bɛ taa sɔrɔ entretien yɛrɛ tɛ bato ninnu na ka fara o kan samiya kɔni fana mana se ji fanga yɛrɛ kɔni bɛ bato ninnu caman dafiri ni maaw ye. Rwanda jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa Paul Kagame ni ale yɛrɛ kɔni bɛ fanga la a bɛ san 22 bɔɲɔngo bɔ a y'a yira k'a fɔ a kuma dɔw kɔnɔna la France 24 yɛrɛ kɔni sanfɛ ko ale bɛna kan bɔ tuguni jamana ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni nɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna kan bɔ tuguni san 20 wɛrɛ kɔni nɔfɛ ko wa ko ale yɛrɛ kɔni ma basi foyi ye o la a y'a yira k'a fɔ ko kalafiliw kɔnɔna la ko maaw yɛrɛ de kɔni bɛ u ka cɛbɔ yɛrɛ kɔni choix kɛ Paul Kagame ale yɛrɛ kɔni bɛ Rwanda jamana kɔnɔna la kabini san 2000 wagatiw yɛrɛ kɔnɔna na tuma min na u ka génocide kow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔra u ka jamana kɔnɔna la o de la ni ma kofɔlen a ye u ka jamana sariyaba constitution yɛrɛ yɛlɛma san 2015 wagatiw la mun b'a to a bɛ se ka to fanga la fo san 2034 wagatiw yɛrɛ kɔnɔna na mais kalo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kunnafonidilaw kelen k'a ɲininka a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni hakili tɛ kalafiliko kuma ninnu na fɔlɔ ale hakili bɛ mun na o de kɔni ye ka se ka a ka jamana problème yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ Paul Kagame a yirala k'a fɔ ko san 2017 wagatiw la ale yɛrɛ kɔni sugandira ko kura ye san 7 u ka jamana kunna kɛmɛ sarala maa 99 olu yɛrɛ de kɔni kun votera ye o wagati in na. Maroc jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u ka finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Tanger yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye maa 25 bɔɲɔngo minɛ ni olu yɛrɛ kɔni ye farafinw ye minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka don u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la duguma sira fɛ a yirala k'a fɔ ko ni maa 25 ninnu ko maramafɛn dilannen nɛgɛ yɛrɛ kɔni na o 36 bɔɲɔngo o de tun bɛ olu yɛrɛ bolo i n'a fɔ u ka sûreté maaw yɛrɛ a ɲɛfɔ cogoya min na communiqué wɛrɛ kɔnɔna la fɛn min ye Marocains ka finitigilakaw ye u y'a yira k'a fɔ ko magasin dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Tanger ville kɔnɔ ko u ye maramafɛn 138 bɔɲɔngo de kɔni minɛ maaw la u yɛrɛ kɔni bɛ minnu kɛ ka nɛgɛw yɛlɛ walasa ka se ka don duguma siraw fɛ cogoya min na ni kɔni kɛra wagati la wagati min na Maroc ni Union européenne olu yɛrɛ kɔni kelen don k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ni waleya ninnu yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na hakili lajigila juin kalo tile 24 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Melilla ni o ye Espagne fan dɔ ye tagamakɛla duguma sira fɛ o maa 2000 bɔɲɔngo olu yɛrɛ de kɔni tun y'a essayer ka don ni dugu kofɔlen in kɔnɔna la o de la maa 23 bɔɲɔngo yɛrɛ sara olu la i n'a fɔ Marocains ye a ɲɛfɔ cogoya min na nka baɲumankɛkulu olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa hakɛ min yɛrɛ kɔni sara nin ko in na k'a bɛ taa jɔ fo maa 37 bɔɲɔngo la.
nin bɛ dansigi aw ka kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka di an ma an kɔni bɛ an filɛbaga man'u fo sanga ani wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara la dugu min bɛ yen n'u kama ko Miyɔnkaw olu kɔni ka tele tɛ bɔ tele ɲɛta la kanu de sababu ye o ye aw kan bɛ sini ni Ala sɔnna ma.